kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye araba ye janvier kalo tile 23 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. UNESCO ani Institut de la Francophonie mun ɲɛsin bɛ kalanko ani baara kalan o lahalayaw ma n'u k'a ma IFEF ELAN baaraɲɔgɔnya u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ k'a dabɔ janvier kalo tile 22 ka taa bila tile 24 nata la u bɛ na kalanbolo kɛnɛ sigi mun bɛ kanw olu ko fɔ. Mali faaba Bamako ale bɛna bisimilali kɛ janvier kalo tile 15 ka taa bila tile 20 na a bɛ tako sabanan ko fɔ n'u ko ma ko ɲɔgɔnna jɛrɛ Mali, Maroc ani Faransi jamana u ni ɲɔgɔn cɛ n'u ko a ma équation nomade. Sudan wolomasiri taaba polisilakaw u ye mugukuru fili kunungo dugu kɔnɔna na n'u ko ma ko Ondurman ale ni faaba man jan kosɛbɛ taamakɛlaw olu juguya la dɔnnibaarola kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwala sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan UNESCO ani Institut de la Francophonie mun ɲɛsin bɛ kalanko ani kanw olu yakubayali ma bakuruba fɔla u ko IFEF ELAN baaraɲɔgɔnya u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ k'a dabɔ janvier kalo tile 22 ka taa bila tile 24 la u bɛna kalanbolo kɛnɛ sigi mun bɛ ɲɛsin kanw olu ka lahalaya ma k'a sababu kɛ bɛn kɛra la faamuyalikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ni kalan ma kɛ yɛrɛkun kelen kan na a baara waleya a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de kosɔn ni ɲɔgɔnna jɛrɛ in u ko u bɛna lajɛ kalan minnu bɛ kɛ baarabolo minnu bɛ ɲɛ yira maaw la a bɛ se ka kɛ u kun u ka kanw na cogo min na u ka se k'a faamuya teliya la o kosɔn ɲɛma bureau régional UNESCO o tɔgɔ la Dakarikaw fɛ n'u k'a ma ko Dimitri Sanga ale ko n'i ko mɔgɔ ka faamuyali kɛ joona f'i ka kalan k'a kun a ka kan de la a ka siminkan kɔni o de b'a to a b'a faamu joona wa ko o laɲini bɛ meru diɲɛma ka laɲini na seko ni dɔnko yiriwali sira fɛ ni o ye yanni san 2063 cɛ farafinna bondakun kan mɔgɔw ka se k'u ka kanw k'a don ba la kosɛbɛ minisiri min n'a ɲɛsin bɛ furanŋɛniw olu ka lahalaya ma an ka jamana kɔnɔna na ale ko nin ko in tɛ kokura ye anw fɛ yan koyi san 1979 ka taa bila san 1987 la a ko kalan tun bɛ kɛ an ka kanw na o tɛmɛlen kɔfɛ ka na bila 87 ka taa bila 92 la u nana ni a tasen kura ye n'o ye ka tubabukan ani bamanankan k'a dorogo ɲɔgɔn na kalan bɛ faamu cogo min na joona a ko k'a dabɔ san 2002 la ka n'a bila an bɛ donni min na i ko bi wulikajɔw kɛra yaasa kalan in fila u ka se ka taa ni ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ u ma ɲɔgɔn degun o de kosɔn Goyita ko jamana ka bɔ n yɛrɛ la u bɛ sɔrɔ a ka kan donni ba la o siratigɛ taamali fɛ. Mali faaba Bamako k'a dabɔ janvier kalo tile 15 ka taa bila a tile 20 na tako sabanan o bɛna waleya o ye ɲɔgɔnna jɛrɛ ye jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ Mali, Maroc, Faransi jamana n'u ko o ɲɔgɔnna jɛrɛ in ma ko équation nomade nin ŋaniya sirila a siɲɛ fɔlɔ Bamako yan janvier kalo san 2017 a kɛra UNESCO de fɛ ani baaraɲɔgɔnya totem melting culture ani ministère de la culture équation nomade ale bɛna to Faransi ani Maroc ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ nin jamana saba u ka se ka sirajan taama kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ sɔrɔ bolo a b'o olu yiriwali a bɛ o kofɔ farafinna sahara kungo o taa sira fɛ baara ŋaniya a n'a a waleyali seko ni dɔnko o siratigɛ fɛ olu bɛ se ka yakubaya cogo min na nin jamana ninnu kɔnɔna na laɲini ye o ye. Farafinna bondakun kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ Sudan wolomasiri taabaw a polisilakaw k'u ye mugukuru fili kunungo dɛ u ye mugukuru fili taamakɛlaw kan dugu kɔnɔna na n'u ko ma ko Ondurman ale ni Khartoum man jan o y'u ka faaba ye Sudan kɔni k'a sababu kɛ nin taamakɛla ninnu u fari fonin bɛ a bɛɛ dɔgɔkun caman bɔ k'a fɔ da dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛni k'o ma diyaw ye o yɛrɛ de nana laban k'a fɔ k'u yɛrɛ ka jamana ɲɛma yɛrɛ k'u to ka ko yɛrɛ de la bilen k'u ka fanga t'u ye a k'u ka jamana t'u ye o de kari ɲɔgɔn na u ye mugukuru fili maaw kan u ka jamana ɲɛma o de ye Umar El Beshir ye ale nana fanga la fangadaraki dɔ de sen fɛ kabini san 1989 o san 30 ye nin ye fanga b'a kelen bolo
Nigeria kiiritigɛso dɔ o ye a yamaruya kunungo k'a fɔ ko Ibrahim Zaki ni ale ye siyiti ye n'a bɛ tigɛkɔnɔmaya la a san 3 baɲanko ye nin ye ko a n'a ka dɔgɔtɔrɔw ka se ka ɲɔgɔn ye yaasa u k'a bɛɛ dala salo k'a sababu kɛ a ka kɛnɛya degun don bɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin kunnafoni a dira a ka solonadonbaga de fɛ. O de bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka fama fɛ. Morikɛ Tarawele ale tun bɛ suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini fana ye don dɔ ye a fana n'a lahalaya don an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma. Kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye a ɲɛɲinini ka lase aw ma o ye an ka baara ye Ala sɔrɔli aw fɛ o na kɛ nisɔndiya ye aw fana bolo ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu dankɛnɛmaya aw ni ce a k'an bɛn. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.